mbadenw hali bi cɛkɔrɔba ni a bɛ yala Côte jamana de kɔnɔ a capitale la n'o ye Abidjan ye cɛkɔrɔba in bɛ yala la a donna quartier jumɛn na n'o ye Abobo ye ko a bɛna fantan lamɔ cogo min na waritigiba in mais fantan ka kunna mbadenw a ye hinɛ fantanw na a ye hinɛ yatimɛw la fantanya tɛ kojugu ye koyi waritigi ni Ala y'a da bɛɛ bɔgɔ la koyi fantan ni Ala m'a da bɛɛ bɔgɔ la koyi mbadenw cɛkɔrɔba nin tora yala la a nana se kamalen dɔw ma a ko a y'a di Ala ma a ye nin video laban yɔrɔ fila sa cɛkɔrɔba nin nana se a sera an balimakɛ dɔ ma fitini fitini denmisɛnnin fitini a y'a ka kuma a bɛna wari di cɛkɔrɔba nin ma a ma miiri Ala ma a ma miiri kira ma a ye Ala minɛ ka so fɔ jire bɔ cɛkɔrɔba nin kan ko tere jugu mɔgɔ tere jugu a ye bɔ an da la mɔgɔw sɛgɛnna mɔgɔw tɔɔrɔla a ye bɔ an da la i k'a dɔn ko kamalen nin bɛ miiri dɛ a ma miiri k'a fɔ ko a fa filan de don a ma miiri k'a fɔ ko fantan don dɛsɛbaatɔ don fantanya Ala ka bɛɛ kisi fantanya ma an y'o de fɔ ko a balimakɛ mankan don n'o ye lefe bamanan ye artiste comédien don Ivoirien ka dangere don ani fiyɛkaw ka dangere mbadenw Ala ka bɛɛ kisi fantanya ma a ye cɛkɔrɔba nin lajɛ nin ye nafolotigiba de ye miliyari caman bɛ cɛkɔrɔba nin fɛ ne minɛ olu ko na ne b'i sɔn ja hadamadenw kɛra cogo cogo ɲuman bɛ juguman bɛ mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ o de la cɛkɔrɔba ye hadamadenya a dɔn mɔgɔninfinw ma cogo min na a dɔn hadamadenw bɛ taama cogo min na o de la n badenw Ala ka bɛɛ sɔn fantanya ni Ala m'a da bɛɛ bɔgɔ la koyi nafolotigi ni Ala m'a da bɛɛ bɔgɔ la koyi Ala ye mɔgɔ min sɔn nafolo la i k'a dɔn i ka cɛya tɛ dɛ i ka foyi tɛ Ala de k'a k'i ye a ye fantanw sɔn a ye delilikɛlaw sɔn nin y'an balimakɛ lefe bamanan mankan ye n'o ye Ivoirien ka dangele ye n'o ye fiyɛkaw ka dangele ye